Balima alinya kuma alert aywa donso bora ka kibara teleman dobla ko tero ba den de bora Burkina ko Burkina u frappe ku bolla u chaman ba den de be ka jigi Mali kono Malien menda mentigila de anga donso re kuma kana me Mali autorité mo ga ni video kulungulu ka soro de aw na nga janga na me Terosu u chaman bora Burkina ko te parce que kusiri ka kay fe aya me de a chaman jigina ka do anga ba Mali bala surtout kana anga fara kono na voilà parce que anye mi soro kono foni jelena Mauritanie on bala Burkina Faso bala Mali on bala we be fara limbe nyon kan we chama ba de nana voilà mais ka kuma kono we hakilla sabadita wala makasi hakilla nanima anye mi soro fama bi ni kuma kantuma fori kana kuma kantuma minere di hakritu yerela kuma kantuma ni chidi kile kuma kan fole jume wala ma o ka banyagara atake wajjama be nyini akama aflana jimisu o kuma kan fana bo da ko tutuyi voilà mina mi fo aw famo kuma kan dum ani ci tikile ala mede anti si awma wa on dum mana min tenten kan tege wa amba jeli de fay society ala fi mo ci ka yelma voilà wi kuma kan fulana yi o fe al sabana yi jume ko balagina mo jeje ko ya fanga du wala mo ko kani dugu nani be attaquer ñu ko fe kire voilà kuma kan nani na o mo be sofara fana kana aklutala ma o jama ko be kan soro sofara kana voilà sofara kan ku jama kulu gata nyon soro ay wa o informer de o tseka foka ma informer do so fleka be fo anga janga kuma to lame ni kuma kan nani de be wa o du be ka tsekana mani yondu sigire bi ka leke voilà wala ma abake fo o ka cheni ke fo la da mi soro ka wiliwa voilà parce que ya donc parce que jamana ko ayi boli ma fen bawjo an dozo du beta nyogon demini o boli ma fen bawdi no ya nga duga atake voilà ambi sin ka lega wa voilà jawo yambe ambi nyogon demide kuma kan defile aya la sin ko o ka on kele ni dini toy voilà bela jele kuma ga messan n'est-ce pas a ko tuguni en oro la voilà aya to ngato je quoi habulu do kama koni na ayanga vokaru didi nyoma aka famo fe aywa o dadalen be fara kona naina ni mo mi ya anta privé la o kanga soro yoro amba fi anta fo vokal lata o bi soro yoro amba bela jeli ni fa ni gusili bi ke gusili ka ke singele voilà vokal gamba ni afaka di nyoma voilà abela jele kuma mede ko Assimi Goïta ki ga sɔrɔ su bila ka taga donso ko majugu baden bɔra Burkina ko depuis kelen k'u y'an informé dɛ ko n'u ye mɔgɔ jugu ni attaque kɛ k'an kana fɔ ka balila na malien bɛɛ y'an seere ne tɛ Segu Tunkara kumakan tɛ donso da fɔ ko tero caman de bɔra Burkina ka na k'u bɛ Mali kɔnɔ dɛ ne m'a fɔ dɛ donso da fɔ parce que ne tɛ yen a n y'u kumakan fana kala o bɛɛ lajɛlen y'a mɛn voilà parce que Maliko ina tiɲɛ t'a la bilen quoi ni ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn a ma nɔgɔn bon diɲɛ tɛ se ka jɔ nkalon kan voilà donc ka fɔ ɲɛna ko nin de bɛ yen ala sago aw sago a bɛɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ an bɛ dugawu de k'an ka jamana ye sinon ko filɛ dɛ bon ni attaque kɛra nin na sa u bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'olu ta kalama yala donso ye bɛɛ informé malien bɛɛ k'i hakili to a la dɛ donso ko k'u bɛ fɛ ka taa Bandiagara attaquer Mali sɔrɔsiw ka kan Sofara k'u bɛ fɛ ka to attaquer donso d'a fɔ ne m'a fɔ dɛ Segu Tunkara bɛ ka kuma a bɛ k'an ja tigɛ Segu Tunkara ka kumakan tɛ nin ye dɛ ayi mɔgɔ min ye nin fɔ a bɛ Mali la de donso de don o y'a fɔ ne y'a k'a la a bɛɛ ka lamɛn ne kumakan tɛ voilà donc ka fɔ an ɲɛna n'an ka autorité mɔgɔw b'u préparer k'u préparer o de kosɔn ne b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna
wallahi n'a me fait gagner kɛlɛ in na an ka bɔ ɲɔgɔn kɛlɛ kɔnɔ an ka ɲɛsi kɛlɛ yɛrɛ ma n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na wallahi c'est la vérité que je vous dis ngalon tɛ jamana jɔ ngalon ma deli ka jamana fana jɔ n'an bɛ fɛ ka gagner an ka kɛlɛ in na an bɛ baara ɲuman an bɛ baara de kɛ an ka bɔ ngalon kɔnɔ ngalon tɛ jamana jɔ o ne ka conseil ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛlɛ in ma hali daminɛ fɔlɔ wallahi kɛlɛ in ma daminɛ an bolo ko kɛlɛ in banna n'o kɛlɛ in ma daminɛ awa Asimi tɛna gagner o kelen awa Asimi sera danna ne y'o fɔ bɛɛ ɲɛna Asimi fɛ bɛyɔrɔ n'a sera danna ne Segu Tunkara tɛ Ala deli Mali ka bi wallahi parce que ne somɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ ne Segu Tunkara ni Mali binna a maɲi ne ma parce que ne Segu Tunkara ne somɔgɔw bɛ yen ne ka biyanw fana bɛ yen Mali binna o bɛ se ka ne arranger mo ne bɛ sɔrɔ da kɛ Mali la ne bɛ se Ala deli o ka biya ni crise ye mun da ne kan ni terotoro kɛlɛ ya mun da ne kan billahi ni terotoro kɛlɛ kun tɛ san b'a sɔrɔ ne ye fɛn caman sɔrɔ Mali la ni kɛlɛ in a ye tɔɔrɔya mun da ne kan Ala de b'a dɔn an bɛ Ala deli Ala ka kɛlɛ in ban mais Asimi tɛ se ka kɛlɛ in ban dɛ ne b'o fɔ Maliyɛn bɛɛ ɲɛna maa ni kara b'a kɔ n'i ka jama ɲɛmɔgɔ a bɛna fɔ sa aw ka dugutigiya di mɔgɔ ma kara bɛ mɔgɔ min kɔ o dugu n'a ma kɔlɔsi o dugu bɛ ci o gɛrɛ min bɛ Asimi ko de bɛ ka yɛlɛ Maliyɛnw na Asimi kale kuranɛ la de k'i kale k'a ta sɔrɔsi ɲɔgɔn janfa k'a tɛ Mali janfa a kalekan dɔw bɛ yen dɛ a kɛra k'i kale k'ale bɛ Mali constitution k'ale b'a bonya o video fana bɛ yen dɛ Maliyɛnw karama ma ɲi dɛ ne Segu Tunkara bɛ Ala de deli Ala kana fɛn kɛ Mali la sinon Asimi tɛ se Asimi kale ko je jure devant Dieu et tout le monde k'ale bɛ élection kɛ ayiwa ale bɛ Mali sariya bonya ale tilara k'o kɛlɛ président nana ka kalekan sɔsɔ a bɛɛ malo la Mali y'a sɛbɛn kan président jumɛn nana k'a ye fɛn mun fɔ k'a ye o a kumakan janfa k'a ka fanga la ban cogo ɲɛna tɛ yen a président tɛ yen o kɛ ne nana e bɛ mun kɛ e m'o kɛ e taara o contraire kɛ i ka fanga la ban a bɛ kɛ maloya ye bɛɛ ko sɛbɛn k'o da président k'a bɛɛ laban ko juguya sɔrɔ awa attaque bɛ ka préparer Mali contre n y'a fana ko renfort bɛ ka bɔ fan bɛɛ yarɔ o jatigɛ wale mɔgɔ bina ka mɔgɔ bolila ka bɔ Burukina ka na an n'an préparer n'a y'a mɛn ko attaque kɛra dɔgɔnɔ dugu la billahi tallahi autorité mɔgɔ aw informé la dɛ n y'a kɛ exprès de la n bɛ fɛ ka vidéo wɛrɛw kɛ mais n y'a kɛ exprès de la ka nin kala bɛɛ lajɛlen k'a mɛn donc o de kun don Ala ka hɛrɛ kɛ Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye Ala kana Mali in bi yarabi yama Ala kana Mali bi o de kun don Allah